Chéri. Eh? Dugu jabale baka tam. Nouvelle duman ba de bɛ bi. Ko i denmuso de bɛ ka na bi. Denmuso jɔn? Ne minɛ nasɔngɔ. I denmuso jɔn wa? Aja kɛ. Ko vacances banna k'a bɛ ka na dɛ. Donc i bɛ min kɛ i bɛ tilela duman ba de tobi ka bila. I y'a faamu. 1000 jan dɛ. Ne minɛ quoi. I b'a kɛ zamɛ. I b'a dɔn a ka zamɛ ko de ka bon kosɛbɛ. I y'a faamu. N bɛ taa n bɛ a kunbɛn ka na. Mama, papa bɛ ka taga dugu jabali na min? Ko dagabana bɛ ka na. K'a bɛ t'o kunbɛn. Aja. Subagaden kɔni. Mama Aja bɛna mun kɛ yan nɔ? I papa yɛrɛ. Ko zamɛ de ka d'o ye fo k'a kɛ ni fierté ka foutaise kɛ ne la. Ko zamɛ de ka d'o ye ko ne ka zamɛ tobi ka bila o ɲɛ. Mama, taama de fɛ yen. Ko denmuso ko 1000 na. N tɛ tobili kelen kɛ yan. I teliya. Ne na sisan. Ah, vraiment, je suis vraiment en retard. Ma chérie, viens ici. B. E bɛ ka taa? N fɛ ka taa baarayɔrɔ de la. U bɛ ka n wele. E ma se yɛrɛ. Ne bɛ retard yɛrɛ la yɛrɛ. Ni ma taa dɔrɔn a ma ɲi nɔ. N'i taara. A kan ka ni kelen da ye. Musomaninw n'u y'u layɛ i layɛ sira la i k'a f'u ye k'i ye cɛ furulen de ye. Mais ne b'olu filɛ cogo di? K'e to yan nɔ ne bɛ jɔn filɛ? Ne yɛrɛ bɛ taa n tɛ mɛn yɛrɛ. N bɛ taa dɔɔni dɔrɔn n bɛ na. Mais n'i ma taa bi dɔrɔn a tɛ faamu ne kɔ. Wa fɛnɛ i ka na heure la. Muso kɔni. K'e to yan nɔ sa i b'a dɔn sɛbɛ yɛrɛ la hali tagali man di ne yɛrɛ. Ne ka taga bɔ i kɔrɔ a man di ne yɛrɛ. Mais n bɛ taa dɔrɔn n bɛ na n tɛ mɛn yɛrɛ. I y'a mɛn? I bɛ ka jumɛn de tobi yɛrɛ? Zamɛ ka jɛgɛ ba k'a la. Non, n tɛ mɛn bi o. I bɛ n ka nasɔngɔ. Ala ka sira diya. An bɛ na. Bebe. An bɛ na fɔlɔ. An bɛ na. Omo. N'i y'a y'i wele bi i fa ka ko de don. Parce que la ne n'a ye ɲɔgɔn ye bi a ye kuma caman fɔ yan nɔ mais olu kuma ninnu olu tɛ e ni ne cɛ quoi mais a ka di n ye i ka wuli i ka taa yafa deli a fɛ. O ye ne fa jumɛn? I fa Zanex de wolo. Jinɛ ne b'i bonya ninnu kuma sugu ninnu ma quoi i y'a faamu. Cogo di? Ni ne kun y'a dɔn k'e ye ne wele ka na nin manamanakan in de la ne kun tɛ se yan fiyewu. Petit i hakili sigi o don na i taara ne fɛ yen ko ne ma k'i bɛ k'i fa ye i fa yera mais ne de k'i ma k'i ka wuli i ka taa yafa deli a fɛ ou bien e tɛ se k'o de kɛ wa ou bien e mago b'a jumɛnlama de la. Fo n su n tɛ taa yafa deli wa ne bɛ n fa ɲini fo n ka n fa ye a ye mun yira ne la ne yɛrɛ b'a dɔn o tɛ ne fa ye. Petit n bɛ min f'i ɲɛna n'i ba kɛlen k'a fɔ ko nin y'i fa ye wa nin y'i fa de ye dɛ wa n'i ba Zanex ka faya ma wa i kana na fako kuma fɔ ne ɲɛna tuguni est ce que i tulo bɛ n ka kuma la wuli ka taa. Bonsoir. An la mama. Nse. Maman. Papa. E ma Aja ya? Ne y'a ye dɛ. Papa i tɛ di yan ta don so. An ka bila so kɔnɔ. Ne taara nin nana min na bi
mɔgɔw ma a ka hɛrɛ la yan sa nin bɛna mɔgɔ tɔɔrɔ de daminɛ sa ni mɔgɔ tɔɔrɔ la den a ma se ka to yen mama ko tile filɛ na ko dɛfɛ de zita mina bɔ mama dɔw ye ne ka pase koyi non i bɛ pase tuma bɛɛ ne bɛ seli ne bɛ dugawu kɛ ne bɛ si ka dugawu kɛ mama i b'a sɔrɔ n'Ala sɔnna ma Tata, na dumuni dɔ de ye Aja ma dɛ. Dumuni tɛ yen dumuni banna. I ko cogo di ko dumuni banna wa? Dumuni banna kɛ. O tuma ne m'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko Aja kan ka na. O tuma n'Aja bɛ ka na o an ka kɔngɔ to an yɛrɛ la ka dumuni bila Aja ɲɛ a banna koyi Aja pisara na anw ye. Ɲɔgɔnna la hee jamu. Allah. Cɛ Batɔzi. Cɛ sisan i bɛna ka sɔrɔ hali m'i wele yɛrɛ. Cɛ a bɛ sɔrɔ kanu yɛrɛ sira sisan dɛ. N'an yɛlɛ sanfɛ. ne bila sa Joal ne ma nɔ la ne nana de k'a f'i ɲɛna ko n kɔnɔma don E ko ko n kɔnɔma de don Batɔzi e kɔnɔma don jɔn ye kɔnɔ da e la? Joal e kɛ Komi e kɛ e tigi fa t'e la n'i ye nin ɲɔgɔnna fila fɔ n bɛ yɛlɛ i kan sisan ne yɔrɔ jumɛn bɛ se ka kɔnɔ da mɔgɔ i tɛ lajɛ ka yan yeyi t'i den fa ɲini i tulo bɛ n na n'i ye nin fila fɔ sisan n b'i kɛ i n'a fɔ depuis Ala tun da ka taa kɔnɔ ta kɛnɛma k'i bɛ n'o ɲama bɔn ne kan nɔ da yɛrɛ taa ka bɔ yan taa ka bɔ yan. Joal bi de sira i bɛ ne kɛ e ma miiri tɛ sinon ne tun kɛnɛma tɛ wagati min ni tile min bɔra o jalifɛn de bɛ da i tulo bɛ n na i tɛ n dɔgɔya ka bɔ i fɛ kana fɛ k'i bɛ n dɔgɔya n tɛ jɛn n'a ye. n tɛ k'i dɔgɔya ne tun kɔnɔma tɛ wagati min na e tun bɛ ɲini sanni nɔfɛ ne kelen ka kɔnɔ ta e Joal i tɛ miiri. mɔgɔ ye kɔnɔ di la taa fɔ o tigi ɲɛna kɛ i taara kɔnɔ ta mɔgɔ min fɛ dɛ taa fɔ o ɲɛna ne tɛ don i ka manamana ko la dɛ. D'ailleurs désormais bi ta kɔfɛ an ka bulonda n'i y'a sago ka don yan nɔ walahi n b'i sen kari mɔgɔ ma ka tɛ k'a f'i ye i bɛ n dɔn i ye cɛ min ye. an ka nin kuma caman baden bɛ dabila sa ne b'i deli n'i deli yɛrɛ de. Ka ne deli mun na ko n ta tɛ den o tuma ne ye nan zumɛ de ya i bɛ taa kɔnɔ ta kɛnɛ ma k'i bɛn'o bali bin ne kan i bɛ ɲɛkɔrɔ i bɛ ka digi ɲɛ la walahi i bɛ se ka bɔ ɲɛkɔrɔ n'i ka taa ka bɔ yan. Joal bi de bɛ ne kɛ. ka tila k'a fi kana taa n bɛna n dakɔnɔ kuma laban de f'i ɲɛna désormais bi ta kɔfɛ ka na n wele ka na message ci n ma a bila i kunna fɛ t'an cɛ depuis Ala k'i da kɛ i n'a fɔ i ma deli k'a n ye n ma deli k'i ye. e ko tɛ yan n y'a mɛn ne Joal e tɛ ne de don walahi Joal ne t'i yafa i ma. taa yen fɛ to kɛ bila ka b'i bolo. taa ka bɔ mun ka di dɛ i t'o fɔ ye e bɛna ɲama bɔ ne de kan nɔ jugu sago bilalen i filɛ ka n ka bi journée bɛɛ tiɲɛ. Ma chérie, ça va? Oui, ça va. Tout va bien? Dieu merci. Ah, alhamdulillah. Ne y'a chérie ma bi basi tɛ. Ala kana kɛ basi. I ni Sumi ka ko in de don. Tisha, tu m'as toujours respecté. Wa hali sini bonya de bɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ne b'a dɔn i tɛ ban ne ka kuma ma cogo si la. C'est pourquoi n y'a décidé wula in na ka na kuma i fɛ. Tisha, i b'a dɔn Ala ye furu da nka furusa man di Ala ye dɛ. N'a ma kɛ bi ye lawale hali furu tun bɛ sa yiri minnu kɔrɔ walahi Ala yiri bɛɛ tun bɛ sa. Ne bɛ fɛ e ka sabali e k'i bolo da i dusu kan i ka segin i ka t'i ka cɛlasigi la. Tisha, n'i y'o kɛ n ye a bɛ diya n ye dɛ. Jazo, e bonyaba de bɛ ne yɔrɔ la. Ne tɛ ne ni mɔgɔ tɛ sigi yɛrɛ ko ka nin kuma kɛ yɛrɛ ne ni Sumi ka furuko o signalen de don Ala fɛ yen nɔ o banna de. Ma chérie, e kana k'o cogo la. Yɔrɔ n'i y'a mɛn ko muso muɲu ni sabali de don.
ala ko ni muso ni muɲuna furuso la wallahi ala b'a barika don i denw na donc a kɛ i denw kama i kana kɛ sumi kama dɛ a kɛ i denw kama i ka segin i ka t'i ka furu la Jajo furu fɔra nka furu fara ma fɔ dɛ n'i y'a mɛn furu jigiya de fɔra n'i y'a mɛn furu sutura de fɔra n'i y'a mɛn furu jigitugu de fɔra ni bɛɛ bɔra furu la furu dɔrɔn tɛ dɛ ni bɛɛ bɔra jɛ o jɛ la o jɛ farali ka fisa n'a continueli ye quoi ne y'e faamu Tisha ne b'a dɔn k'a fɔ ne ka cɛ belebele b'a la nka ne ye kuma min fɔ a ye a b'o dɔn a tɛna segin a ka kɛwale ninnu si kan tuguni i y'a faamu bamananw ye kuma dɔ fɔ dosokɔrɔ o t'a susɔrɔ ko dabila komi buranda la e ka cɛ in tɛ se ka changer keleya falama de b'a la a tɛ se ka changer o donc ne tɛ se ka segin ka taga n sigi o jahanama in de kɔnɔ bilen sa Jajo o tɛ se ka kɛ i bonyaba de bɛ yɔrɔ la a kɛ to yɛrɛ de o tɛ se ka kɛ walayi. ok Tisha n'i ka kɔrɔfɔ faamu en tout cas j'ai fait de mon mieux ne b'i faamu sabula i dusu de bɔlen don halisa n bɛ temps d'i ma i k'i réfléchir ka ɲɛ i y'a faamu Jajo ne hɔrɔn de ni ne bɛ ko min na ne b'o la wa ne bɔra ko min na o y'o bannen de sumi ne ye sumi haramuya de sumi o banna yɛrɛ de. non ma chérie s'il te plaît Jajo o dun fɛnɛ ne fana ka sɛbɛ de f'i ɲɛna o kuma in ye dɛ. haramuyali tɛ ko ɲɛnama ye mɔgɔ t'a fɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ma k'i y'a haramuya ne y'a f'i ɲɛna cogo min na a ka di n ye i k'a kɛ ten i miiri ka ɲɛ han Jajo walayi bonyaba de bɛ yɔrɔ la komi n y'a f'i ye cogo min kuma daminɛ la ne tɛ kɛ ne ni mɔgɔ tɛ sigi ko ka nin kuma kɛ yɛrɛ sumi ko siɲɛlen de don ka ban koyi o banna pewu ne ye sumi bilen yan kɔni tɛ diɲɛ in kɔnɔna tɛ bilen. là ça devient grave ok sisan an bɛ min kɛ ne bɛ sira ɲini fɔlɔ ok n y'a mɛn k'an bɛn o la ala ka wula yɛrɛ amina yarabi ne ye sumi bilen fo n su Batama. Mun b'e la kɛ? I tile fila laban ne tɛ ka foyi faamuya i la. Foyi tɛ ne la. Foyi t'e la. Et puis malgré que ne kɛ lagalagatɔ de yan. Ou e bolo ko bi yɔrɔ de bɛ don ne da kɔnɔ. I ba de ye ne ye Bato si. Mama, wallahi foyi tɛ ne la. Foyi t'e la. Foyi dengele tɛ ne la. Batama wa e kɔnɔma de don. Han? Mama ko ne kɔnɔma wa jɔn fɛ yen? Ko jɔn y'o fɔ ne ye wa? E bolo ko ne ye den de yan? Ou e bolo ko ne bɛ n kun fɛ de? Wale mama ne kɔnɔma tɛ. Min kalifɛn bɛɛ ne kɔnɔma tɛ. I bɔ n da la. I b'a fɔ n ɲɛna sisan jɔn de ta ye den ye? Ne tɛ ka kuma e fɛ Batama. Jɔn de ta ye den? Mama, wale bi ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min tɛ den yɛrɛ. Allah! Tigɛ fila ka yafa n ma koyi Bato si, e bɛ ne faga koyi. Mɔgɔ min ye kɔnɔ dayɛlɛ e t'o dɔn. I ni Tisha de tun t'a bɛnbɛn bɛɛ la. An bɛ n'a lajɛ. I fa bɛ na walayi n b'a fɔ ɲɛna a b'i wulu kunci k'i gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne da foyi tɛ don a la. Mama, Ala kama sa. Mama, Ko Ala kama wa? Mama, Ala kama sa mama. Ne ma fara ne kan ka ne dɛmɛ mama. Ne bɛ dɛmɛ ni mun ye? Ne tɛna se k'i dɛmɛ ni fosi ye. Bato si. Mama, mi deli sa. Bato si, e bɛ ne faga koyi. Ne sigilen fo ne bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ. Mɔgɔninfin bɛ se ka nin kɛ cogo di? Ka kɔnɔ dayɛlɛ e t'i den fa dɔn. Mama, mi deli sa. An bɛ n'a lajɛ. Mama, mama mi deli sa. A fɔ ni ne Bato se ka diɲɛlatigɛ lanɔgɔtɔ ye.
Hey, oui, Gazo, comme tu dis. Côté tout là. Ça va? Ça va. Pour Basté. Bash Fouidi. Ah. Ah, c'est Marceau. Voilà, donne. Arabe ça? Voilà ça. Ah, ok, c'est bien. Quand même. Voilà, quand faut être. Joe, Amadou Gua. Il vient de la Timina. Il t'a regardé là. Ou un t-shirt comme ça. Malheureusement, il va y avoir un maçon comme ça. Un maçon n'est pas tout gris. Jazo. Interieur. Ne dieu n'a tika kuma be for t-shirt. Mais t-shirt maçon n'est pas photo maré. Aya yirane la. Kwa tu se ka segini furu ina to sila. Ah Jajo, tiens la mi dilal sang. Taga segi tuni igata kuma ya fa rega dil to so bela. Era ba grama t-shirt cabinet to gomna ga se degre mo. Ala dono ne ba. Sumi. E kon maron afo. Ne be fe ko inga nyari. Ne kuma na t-shirt fe. Kuma fe be ne kuni kanche. Ne ya be fo muso yi. Mais ama sonne ga kuma ma. Donc, ne re ayi sa muso kele ni faga kemedi sudo. Teriya, ini mone bi faga de. Ki sudu e tara lahara. Donc, ne be fe anga muso wore ni t-shirt anga jiako. Kam so re ni wa Aish. Ete muso wore fe de ni t-shirt kungo te muso dara. Ne to muso fe. Teriya. Sabali. Doko ni afiye toko mina sumi anga ko toko la o de be songa fisa ima ni muso murutula ta kwa tena ni a jagwa kana nali mande atini sago kere donc anga dowere nyini ne bolo ça sera la meilleure solution O nde solution woni sa jazo alsa tuguni eyi plat tisha daworo wa abin sonsa adina bayega kuma fota mo ni delira ni teriya mano wace ala yɛrɛ ana kira kama taga tisha ma iga togo suga bɛɛ pour que a ka se ka sɔn a bɛ diya ne ye dɛ walayi ne ma tisa sɔrɔ ne bɛ degun min na sisan nɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn walayi n ka cɛ san yɛrɛ bɛ ka na n'i faamu n bɛ teliya n bɛ don so n'a kɛra cogo min na an bɛ tila n bɛ kuma a fɛ ka lajɛ sinon n terikɛ a ma nɔgɔ dɛ ah ok komi san bɛ ka na n bɛ don so an b'a kɛ ten ah i hakili to a la dɛ Jazo awɔ n y'a faamu an b'a k'o cogo la Jazo k'a wula yɛrɛ. Ça va, Batos? Ça va. Fare bela me sare tege mina. Yo ne kangaren mana mana gonna. Iye wele ku sa ite wele ku fo yin. Nkulo wala dugu ngono gi kono malu. Donc me kono ta ti fone quoi. Ko fe ga mola. Ha? Ko muwa o mani dente ya. E de jume. Che di nyele, ide de ni re. Aiwa, mo kon finyana. Mais to ko ta Batos, o dona ma bonne faire. Men ne bore fenye. O ta yira ga fake de no. Ne bi se ka te fe no, ma o ta yira ga fake on de no no. Sabal sa chi. Ai jaw. Ami jaw. Ne jamu ne be dan dina. Wa ama. I dente bi, I dente shin. Mu ya ke de. E bi yer la filne ma da. Ko mi kono ma la nteke nte pegi buwo. Wore daga dilaye. Ka fore daga dilaye. Nugu iklali ga mana kuma ni ga nan tan kule kuma bela sango ne bisi kata ite tare I mogo mana jo fefela ko me a dépenser la I ba be fo ne reta ide ni ko ni ne be mi finyana debi kelen wallahi bileni ya wardi no madu mo finyana de na fore nyana ne be den wele be dala ka zonden wolo we bolo ne te ngere kala maria Batos na foro ne ame bolongono ke kono malu
ne yɛrɛ suyara cogo min. Ne fa wala n tɛ se ke e den wolo ne Batos cɛma kana n filɛ tan n tɛ denmisɛnnin ye dɛ ko e bolo ne tɛ ɲuman ni kini bolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na de ya han Batos n y'a fɔ cogo min na o kelen de don. ne fa ni kuma t'i da ne bɛ taa quoi i y'a mɛn. Batos ni ba cɛ nin den ne den nin